Mali kunnafoni TV lajɛbaaw aw ni ɲantuma ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye sibiri ye avril kalo tile 19 san 2025 a y'aw bisimila aw ka dɔn kibaruya olu kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo juma ni o bɛnna avril kalo tile 18 san 2025 an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale ye lajɛ kɛ ni an ka finitigilakaw ka ɲɛma fo ka taa se an ka gouvernement marabolo tɔw olu bɛɛ lajɛlen ma. Lajɛ in yɛrɛ bɛ wele ko nazarakan na Conseil supérieur de la défense nationale ni o ye ka sigi ka fɔ kɛ tuma ni tuma k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ nin wagati in na cogo di Mali bɛ se ka kisi ka bɔ olu gɛlɛya olu tɔɔrɔ ma cogoya mun na. Lajɛ in yɛrɛ sigi kunba tun ye ni a ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana ɲɛma ale bolo général d'armée Assimi Goïta. Fɛn min ye an ka ministre min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana kɔkɔrɔmadonni ni a lakanani ma ni o ye ministre de la défense ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale tuma na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ ni lajɛ in kan an ka jɛ ni ka an ka ministre de la défense général de corps d'armée Sadio Kamara ale ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. An bɔra conseil supérieur la sisan min ɲɛmɔgɔya bɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées. Tuma ni tuma a bɛ nin lajɛ ninnu sigi walasa an ka fɛsɛfɛsɛli kɛ diɲɛ yɛrɛ gɛlɛyaw kan. O gɛlɛya ninnu kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka se Mali ma. An minnu ye finitigilakaw ye an bɛ se ka gɛlɛya ninnu kunbɛn cogo di gouvernement yɛrɛ fana bɛ se ka finitigilakaw dɛmɛ cogo di gɛlɛya ninnu kunbɛnli la. Donc an ye olu jateminɛw kɛ an y'a faamuya k'a fɔ juguyaw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen jamana dɔw bɛ yen minnu bɛ fɛ k'an ka jamana ɲagami an yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ walasa k'o bali mais fo mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ o juguya ninnu o gɛlɛya ninnu o tɛ fosi bɔ finitigilakaw ka cɛsiri la au contraire a bɛ dɔ de fara finitigilakaw ka cɛsiri kan. An b'a seereya k'a fɔ an bɛ wagati min na komi bi an bɛ yɔrɔ min na komi bi bagabagali ani ka essayer ka jamana ɲagami olu kɔni tɛna sira sɔrɔ parce que maliyɛnw y'a faamuya finitigilakaw ye a faamuya. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ lakanako kan. Lakana bɛ cogoya di an ka jamana kɔnɔna la jateminɛw y'a yira k'a fɔ caman kɛra hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ baara tɔ bɛ kɔfɛ an bɛna an cɛsiri gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka olu wuli ka bɔ maliyɛnw kan. Président de la transition ye an bilasira ni a ka hakilinaw ye k'a fɔ an k'an cɛsiri walasa maliyɛnw bɛ ka dɛmɛ min don jamana ma u bɛ ka dɛmɛ min don armée ma an ka se ka maliyɛnw jigi fa. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka ministre de la défense général de corps d'armée Sadio Kamara a ye welewele da kɛ ka ɲɛsin maliyɛn cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ma an ka kɛ kelen ye k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa an ka jamana bɛ se ka basigi cogoya mun na. Welewelekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma o ye kelen dɔrɔn de ye armée bɔra maliyɛnw de la finitigilakaw bɔra maliyɛnw de la kabini bi tɛ maliyɛnw bɛ ka dɛmɛ kɛ hali bi an b'o dɛmɛ kelen de ɲini u fɛ k'a fɔ baara min don baara gɛlɛman don dɔɔnin kɛra mais hali bi baara tɔ bɛ kɔfɛ donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka an hakilinaw kɛ kelen ye k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye ka Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ n'o kɛra an dalen don a la k'a fɔ lakana bɛ sabati an hakili bɛ jamana lafiyalen min na o bɛ se ka sɔrɔ. O kɔfɛ fɛn min ye an ka finitigilakaw ka ɲɛma général de division Umaru Jara ale ye kɔrɔfɔw ta an ka jɛ ni k'ale ka kɔrɔfɔw fana lamɛn. Donc pour ce conseil supérieur de la défense qui vient d'être tenu aussi, les besoins qui ont été exprimés dans le cadre de Doukouloko nous permettront de poursuivre les œuvres de redéploiement des forces armées maliennes sur l'ensemble du territoire, favoriser un environnement favorable au retour de l'administration. La mission continue de plus belle et je voudrais lancer un message aux forces armées de sécurité, l'ensemble des forces armées de sécurité,
les rassurer que la tenue de ce conseil nous a encore rassurés dans la mission que nous sommes en train de mener. Quant au peuple malien, le seul message que j'ai à dire au peuple malien, c'est de continuer à soutenir les forces armées maliennes dans la mission qu'ils sont en train de continuer. Et demander vraiment voilà, que les gens comprennent qu'ils sont en situation de guerre. Il y a des hauts et des bas. Nous sommes conscients des défis qui nous attendent, qui sont liés à l'immensité du territoire national et la défense des frontières du pays. Le comité stratégique du M5 RFP ni au vice-président Bouba Karamogo Traoré kunungo juma avril kalo kileta ani sheki samba flani muga ani duru olu ye lajɛ mun kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye an ka jamana marabaw ye conseil des ministres mun kɛ avril kalo kileta ani kelen samba flani muga ani duru conseil des ministres mun senfɛ u y'a yira k'a fɔ ka sanga ni fanga ɲinitɔ jɛkulu mun bɛ an ka jamana o kɔnɔna na ko donna nataw la u bɛnale sariya sen dɔw ta sariya sen mun bɛ k'a to fɛn mun ye parti politiques dɔ bɛ se ka bɔ olu caya la cogo mun na an ka jamana o kɔnɔna na ka sanga ni nin kɔrɔfɔ ninnu de ye sa fɛn mun ye comité stratégique du M5 RFP olu bɔra ka kuma u ka kuma olu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ an ka jamana marabaaw bɛ ka sariya mun ta parti politiques kama ko u ma jɛn n'a ye cogoya si de la u y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye assise nationale mun kɛra an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ ko an ka jamana marabaaw ka to o kɔrɔfɔ olu kɔ walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka jɛn ni ka u ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. Nin ye sɛbɛn ye ka bɔ M5 ɲɛmaayaso yɔrɔ n'o ko comité stratégique baara min kɛ kɛ Mali kɔnɔ nin waati in na ka kɛɲɛ ni parti politiques kɛ charte yɛlɛmani ye bɛɛ b'a kalama u bɛɛ fan bɛɛ Mali kɔnɔ nin waati la a baara la u ye hakili jagabɔ kɛ u ko fɔlɔ u bɛ min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u kɛ to bɛnkanw kɔ bɛnkan minnu sɔrɔla assise nationale min kɛra Bamako yan ni président yɛrɛ y'a datugu k'a dayɛlɛ o jamanadenw bɛɛ kɛ kumakan ye kumakan belebele minnu fɔr'o la u kɛ to o kɔ o kumakan minnu ni constitution kura min an ye min voté sisan a kumakanw donna bala o kɔnɔ n'o tɛ recommandation fɔlɔfɔlɔ kun ye mun ye ko ka dɔ bɔ parti hakɛ la ka dɔ bɔ parti hakɛ la ka gɛlɛya don parti sigi la c'est à dire que n'i bɛna parti sigi mun ni mun kan ka kɛ o yɔrɔ la ka gɛlɛya dɔ don la walasa parti kana caya kojugu ani walasa wari bɔta ka di parti ma o kana caya kojugu dangasɛgɛ sigi o la de kun fɔra bɛn kɛra olu de kan ɔ nka ka taa ɲɔgɔn ye anw hakili la a bɛ n'a fɔ assise kura de bɛ kɛ tuguni o tɛ anw fɛla ko ye ko k'o fɔ k'o jɛya. Bangi maaw ka lafasalitɔn jɛkulu mun bɛ ni a bɛ wele ko Sina Bɛfu ka sanga ni u ka laɲini dɔw ye mun ma sabati olu tun ye tile 3 baara bila kɛ kunungo juma avril kalo tile 18 u ye kunnafoniya di kɛ k'u b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ko bɛɛ lajɛlen ka t'i ka baara yɔrɔ k'u ye dansigi kɛ u ka gɛrɛfu o la. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale binna kun kan fɛn mun ye CAN U17 ni o bɛ ka taa Marokukaw olu fɛ nɔ nin wagati in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka samata sɛgɛ minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan olu taara finali ale kɛnɛ kan n'u ni Maroku yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi sibiri nɛgɛ kaɲɛ 14 wagatiw an bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya di an ka samata sɛgɛ olu ma. Nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni k'a da aw tulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an si jɔ ni ka o makɔnɔ.